Tarata ye février kalo tile 7 san 2023 Mali kunnafoni jamana lajɛmɔgɔw aw minnu b'anw filɛ sanga ni a waati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkɔna ma, anw aw fo dante foli min na aw bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni min ma kɔnɔ o waati sera, aw bisimila ko kura. Kunnafoni daminɛ sa bi Irisi minisiri min ka baara bɛ ani kunnafoni daminɛ sa bi Irisi minisiri min bɛ yen nɔ n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ ani jamana wɛrɛw olu ko ɲɛbɔ ma, n'o de ye Sergei Lavrov ye. A ka nin taama in senfɛ lajɛ dɔ kɛra bi tarata février kalo tile 7 san 2023 ani a jɔnɲɛkɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ, n'o de ye Ablaye Diop ye. Lajɛ in kun dɔ ye walasa ka kuma Mali lakanako olu cogoyaw kan ani ka hakili falen falen kɛ nin jamana kofɔlen filaw olu koɲɛw kan. Min ye Bamakɔ siraba tagasegin ye nin wagati in na, gɛlɛya caman de bɛ ka don a kɔnɔna la, a mobilitigiw fo ka taa se a sennamaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Wa aw ka dɔn k'a fɔ ko sennamaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko n'i bɛ fɛ ka goudron tigɛ ka taa fan dɔ fɛ ni ka taa fan dɔ fɛ, n'i ma i janto i yɛrɛ la, i laban i bɛ sɔn ka t'i yɛrɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso o la. Nka n'o y'a sɔrɔ ni lafaamuyali kɛra nin ko in na, a bɛ nɔgɔya. Nka bi bi in na mobilitigiw ani ni sennamaw olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan, u bɛ ka ɲɔgɔn jalaki nin koɲɛ in na. Fɛn min ye kurantigɛ, ale kɔni bɛ ka caya Mali fan caman na nin wagati in na. Dɔgɔkun yɛrɛ tɛmɛnen na, kɛɲɛbakaw olu yɛrɛ y'a lagosi kosɛbɛ. Min ye Gawo ani Minakakaw ye, olu yɛrɛ y'u ka nisɔngoya o yira kosɛbɛ ni kurantigɛ in na, ko kabini desanburu kalo tɛmɛnen in na u tɛ ka se ka kuran sɔrɔ ka ɲɛ u ka dugu o kɔnɔna na. O hukumu kɔnɔna la sa, u b'a ɲini EDM-SA o baarakɛlaw fɛ, n'o ye kurandilaw ka soba o ye, u ka fɛɛrɛ tigɛ joona ni waleya in bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na. Kɔrɔn fɛ Minaka mara la, ni waleya kelen de bɛ ka kɛ yen nɔ, n'o ye kurantigɛ banbali o ye, ko kabini janvier tɛmɛnen na kuran kɔni tigɛlen don u la. EDM-SA ka lasigiden min yɛrɛ bɛ Minaka, ale y'a yira k'a fɔ ko ni kurantigɛ banbali ko a sababu ye gasoil sɔrɔbaliya o ye. O gasoil sɔrɔbaliya in yɛrɛ o sababu ye basigibaliya o ye, walasa carburant kɔni o tɛ se ka don Minaka dugu kɔnɔ cogo min na. Segukaw fɛ yen nɔ, u ka gintanba min nɔ ni an ma wele ko Festival du Niger, dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min kun sigira bololabaarakɛlaw olu tɔgɔ la, o kuncɛra kunun février kalo tile 7 février kalo tile 6 san 2023. A ko labɛnbaw yɛrɛ nisɔndiyara, u y'u ka nisɔndiya o yira a ko la kosɛbɛ. A nafasɔrɔ siraw olu dayɛlɛnna, nka fɛn min ye bololabaarakɛlaw yɛrɛ dɔw ye, olu hakilina kɔni bɛ ka kɛ dɔwɛrɛ a ko kan. An bɛ taa Masinakaw fɛ yen nɔ, fɛn min ye nakɔfɛnw ye, o sɔngɔ jiginnen don kosɛbɛ nin wagati in na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la jaba. Wa aw ka dɔn k'a fɔ ko nin y'a kalo kelen ye, fɛn min ye jaba ye, ale tun bɛ ka feere Masinakaw fɛ yen nɔ 120 fo ka taa se 150 ma. Nka nin wagati in na jaba sɔngɔ a jiginnen don kosɛbɛ, a kilo kelen a bɛ ka feere 40, wa yɔrɔ dɔw yɛrɛ la a bɛ sɔrɔ 30. Nin kɛmɛ ka kɛ nisɔndiyaba ye sannikɛlaw ale ni feerekɛlaw olu bɛɛ lajɛlen. An bɛ taa Bafulabe mara la. Aw ka dɔn k'a fɔ ko Bafulabe mara la, sumaya bana kun kɛmɛ ka maa min minɛ, o bɛ t'i jɔ maa 20,000 hakɛ o la. Sumaya kɔgɔlen tun bɛ maa minnu na sa, o bɛ t'i jɔ maa 27,000 bonyanko la, o min kɛra salon. Olu cɛla maa 60 o de kɔni tora a la. Denmisɛn min si o tɛ tɛmɛ san 5 hakɛ o kan kan, fo ka taa se muso lajɔlenw olu ma, olu de kɛmɛ ka nin ko in juguya o kɔni sɔrɔ kosɛbɛ. Nin kunnafoni kɔni sɔrɔla ka bɔ sumaya bana kɛlɛli cakɛda o kɔni fɛ. O cogo kelen na, an bɛ taa Yorosokaw fɛ yen nɔ, fɛn min ye dɔgɔtɔrɔsoba ni an ma wele ko centre de santé de référence, dɔgɔtɔrɔ jolen ko o bɛ u la nin waati in na. Ɲindimi banaw fo ka taa se ɲɛdimi, arajo filɛliw o kɔni ma, ni Ala ye maa min kɔni i garisɛgɛ ni bana kofɔlen ninnu ye, i tɛ se ka furakɛ Yorosokaw fɛ yen nɔ f'i i ka wuli ka taa Kucala. Mali kunnafoni TV direction commerciale bɛ a da aw tulo kan ko aw maa minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ fɛ aw ka feerefɛnw olu de ka lakodɔn walima aw ka cakɛdaw, aw bɛ nɛgɛjuru sira o banba écran kan. Mali kunnafoni jabarani lajɛbagaw, ni bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na, an b'a fɔ ko aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.